أعوذ بالله السميع من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة. الحمد لله الحمد لله على كل حال. أم بديو أم بفلوك علفو أم بي على بركة أم بي على ولي مندو نجر الله تعالى نيانغا جوفين تنشيكي ناي توادد الجارياتي كيساكا no ye anga sigi shentani sheki nae walma 18e épisode niye oye ambi follow ka alafu ala barkada ala mi sona kabira nina awla anga jofenga anfama ne konyoma ala sona kabirana ka sababu ga darura chamaye fargaw bola dugutaw bola ani kowara chama waro bala minun guye anzake fo kanyoro janyanga waladala islamu ala sonasa bi anya sanga doni zoro ngami dakuni enflafo tawaddudu li jariyati an ya bla yoramina ngamba tay yananga bara damina ami ala taganyini kabo shaytan dagane toroma ala e shaytan min daga ninga kuna goya ka magusa ka dave bebu yanai shaytan e manno fe shufe abanno fe klefe akalina de ko fa kan be fli kabo ala gasreka ala fana yi kale mogo minnu yɛrɛ to ni ala bolo i tɛ se o la minnu yɛrɛ to e yɛrɛ bolo n'u t'u bolo n badenw a ye to an ka kɛ an yɛrɛ minɛ baa ye ka bɔ nin cɛkɔrɔba danganen na n'o ye shaytana ye layin rajim a ye to an k'an yɛrɛ di Allahu Taala ma se bɛɛ bɛ segin ala min ma fagaw bɛna ban dɔnniw bɛna ban masayaw bina ban wartigiyaw bina ban cɛko ni musokow bina ban etaji kow bina ban mobili kow bina ban ka segi ala min ma mbadenw a ye tɔ an ka segi o ala ma yana an ka dɛsɛ yani i dufasogo tolle k'a sɔrɔ kaburu la mbadenw a b'a jano ni kuma ninnu na kufɛtɔ kumaw tɛ wallahi ameka kuma aw fɛ ka bɛni hakili danyɔrɔ ye ka bɛni faamu cogoyaw ye ka bɛni kodɔn cogoyaw ye cogo di aw ka diɲɛ bɛ se ka dilan a ye ani aw ka lahara bɛ se ka dilan cogo di aw ye n'o tɛ ala ko in tɛ wa anw y'a sidɔn min kan ka kɛ an y'o dɔn min man ka kɛ an y'o dɔn an yɛrɛ bɛ min kan an y'o dɔn o wasara seereya ye aw ni ala cɛ lahara do o wasara daluye anw bolo
lahara do me ka wuli ka joka o be ko fe anye mindo ala ye mi fo ala kire ye mi fo sallallahu alaihi wasallam ko fo ala ka jonye ka jombla o sirate kelenka mbado o kara faridai an yara ka ala fe o de kama an jana je damu ko an jana je ko gaje ngo an jana je sunrubo ko kan shi alama o koto benengo ka kla ka o wele kana o alama ni kodoe ni famuye ni nitala buwalitala keletala berekotala mafakotala sabu ala ko kuranana la ikraha fi din ko jago ya tenin dine nyenno e wajibi o kore matima jago ya kadu dinena matima wajibi ya kadu dinena ala yanda ala ye ale batulike wajibi anga doku te ala yolu to akadu kukoloka amolu fa amafoy ko olula doko oho ba fe ala ere maton soluma sabuku ba fe ama here kuye sabuku ba fe jena tigre jola islamu re kafiru bula bekaka atuma masay neda ndoko ye kafiri mbaga dugukoloka aye eda eku islamai ibaga dugukoloka masa sebanye kane yele abado netna swala ngo bala inda masa yodo sabu inna allah ala kulli shay'in qadir fe be do may ala de mada obbe ko few masa ne da maga dugukoloka mi chenena mi dansagola emi ngibe nyimange ne ko itafaka ne dugukoloka ala duene da dugukoloka ala yere du nyebende la ga dugukoloka tigi wara dugukolo na minde ere mbadon ni kubene kele o dugukolo no fe ni kubene kele ni dine abisro emi ka dine famundi kele tala nga slamo bi mungade slamo bi mogo wele kana alama ni kodonge ni famuye kele tala wo tala wa nini islamin mo mena mini islamé shidon ninu jara ibi dawla ibi dodina na hali rasite mungoso ubi minfo ibado wallahi ni heresre wa mabane ubi minfo ibado akagele ngana gele be ibado fana ubaka ngame islamin mo ne manafiki kote islamin mo ngodo minu yu dongu do ni ndine ina ngamoluma olu yele bi mogo nege islamia no fe olu yele bi mogo da islamia la olu yele bi mogo kanu aywa islamia no fe ngani na fiki ye islamia la kaga wale ye wallahi islamia abin nege buila islamia atogo bi che islamia bi manwea ni na fiki ka wale juguni dazawe ni dine toy ni wiye iba fo dine tigi nga ka haramu ya oni dine mashi bongelena mbadum atuma nyo fo misego ka aye aba jandola jombe fo fenge na kara nyumanye iya kire na kara jugumanye dun iya kire so dodola ibi cheka boni sunu ngono ya dodo lebi tagaboni foteni nunga dodo lebi tagaboni etaji bay ngono dodo lebi tagaboni sheshi tagaboni ngono dodo lebi tagaboni ngilamba nga dodo la wallahi ibi tagaboni mobile climatisé ngono katida kabru dela diga bo diga kono dugu sokofe ubi boga shuri ka ko bulu fafra kanta bana ka tobini alache aunda bana tobini etaji chewa la aunda bana tobini mbogotigu chewa la aunda bana tobini shenu chewa la aunda bana tobini moblu chewa la aunda bana atobini alache ala jume ibana alamina
an ga modima wallahi dodola sigibike o ala inema dodola nyishimike o ala inema dodola wallahi ay dodo bina sigibike o ala inema wallahi dodo bina sigibiko ma mbalmake mo gay ndara minne ho emo muso tara minne ho ibba tara mi fatara mi ngoni dalu ma jira kan mi boya dodo sika fuita mbado ala taga nyinne ko ami soro kanga kalan damne ni ala to barka may seni fagaw billaba ala min taga kono famaw billaba ala min taga kono masawarate masamingo masamiya damne no ba laba deme nyonte ala minna ka ala yala ngambi o ala indima hinin lobolen tiki ani hine kerengerani masa nomboro ami kishini namayini wallahu ta'ala infa ako ke davo la sohere makano muhammadu sallallahu ta'ala wa sallam nu ahmadu muhammadu minga bobbe a jogo kan be ala ya tanu ne ni jogo nyumai muhammadu jogo kan Qur'ana be ala ma fo Muhammadu ka furake borodelendo Muhammadu ka baze kan Muhammadu ka borode kan Muhammadu ika sabara nya suli nyume Muhammadu ni muga sabara nyume bolo Muhammadu ka jalamu ngai Muhammadu ka fugule nyi larabu ka masaka fugula do Qur'ana be otala ko Muhammadu jogo kan Muhammadu be jogo bawka aslameu au kakira tanona ni jogode metan yora mimi auna ay dumin yo kan ay mobilini min zasa kan furge mi ma kanao borodelendo bazen gomu jalanna o kan aka kamera ngai aka ornateru kan aka bafuli manga kan nga wallahi ajogo kan ni ofo aye jenia kemmi musula wallahi o chakulot saka do ajugo kanyila nyen voyage chama karamugo de kalandiro ni misali yawe e ka kono da isigi nyom musula kebe ni isigi nyonge waju ko go dalala halaje hali ni baka do amanga daila jango mo mituka faraka ni nyoro do damande mendo tawaddudu li jariyati jofe tani shekina 18e volume niyo tawaddudu li jariyati no jomsunika kise nya fi ngo hakli bidala yakono ni kise ndo de ko cœur ouvert de l'islam cœur ouvert de l'islam islamia duskundele Islamo duskundele ni islame wallahi odo mbado namora e manyinan tinyina bunya masigi ni barka dan wala nyimandom moke nga sayidika no e asayid Aishak Sharif Usman Madan Haidara mbafu ka barka da ka wala nyimandom kadugo ke karamugo ye kanyina fe shijane kene ala bangon mani lafiya obi Allah ta'ala bolo ala ko di an karamugo berbele ma bamonongo kamugo ladege o ka kusani mugo juguyali awon bi ka karamugo ladege nan jogoy anandame ani alaka dini nyefoli an sekola nema fombi kaye ne ali de sangare foka dugukolo meleke ntibo sangare la fo jinwuri nyodo ngambi karamugo aidara ladege ni njogoe ani nga ketae sabu karamugo aidara yere kira Muhammadu ladege na jogoe anaka ketae ka soro aidara dun takira yere bo kira yere Jibril ladege
anaka fota jibrila yɛrɛ dun tɛ ala ye bon ala yɛrɛ jibrila ci masa in ye jibrila bila kana mbadenw hasidi bɔnɛna anw b'a ladege mais anw t'a ɲini an ka k'a ye fiyewu ne ye ali de n ti k'a ye fo ka diɲɛ wuli nka n b'a ladege a ladege tɔla n b'a jira aw la n bi dɔnsen min kan nin ye sharif asayidi usman marana idara dɔnsen ye n b'a dɔn n'a ye fɛn ɲɛna min man ɲi dun o yɔrɔ in b'a jira k'a fɔ n filila o ti abada n karamɔgɔ ta ye n ye nin fɔ n bɛ segin a kan ni maa min ye ɲuman ye n na n y'o sɔrɔ n karamɔgɔ la n'a ye juguman ye n na dun o ye n fililen n b'a ɲini ala fɛ ala kana n fili n ye san caman ye sa an bi waladaw kan ala ka diinɛ bi ɲɛfɔ aw ye a yɛrɛ ye anw dɔn ka tɛmɛ anw kan nka ala y'an dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan o wasara seere o wasara dalilu ye wajurikɛla min b'i kunkolo suli ka kuma anw tɛ o la sabu an y'an sen da cɛba min sen da yɔrɔ la o y'an dege jogo dɔw la karamɔgɔ ma min fɔ diɲɛ kɔnɔ o bɛ yen n delila k'o fɔ a ye wajuri caman na n ko ne ka dɔrɔmɛ 20 n wɔsi n b'a dun n ka denbaya la ni n ka musow an b'an tɛgɛ tiɲɛw tɛgɛ an bi yɛlɛ an bi ala tanu o kan millionnaire ka million 800 moi je m'en fiche ne mago t'o la ne mago ma jɔ la sabu anw ka karamɔgɔ y'an dege de ko ni gɛlɛya y'an minɛ an k'an tɛgɛ jɛ an ka ala wele an kana maa wele anw ka karamɔgɔ y'an dege k'an ka kun n'an ka mugan ye milliardaire tigi ka miliyari a to a bolo n'a y'a di ma a minɛ n'a m'a di kan'i ɲɛ wala a to n badenw an balolen k'o kan fo kana se bi ma san joli joli min waladaw la tile guwa in ne ko k'o falen ala ka danfɛn dɔ ye kar o ti kɛ abadan ali sangare manga de do bendo o bendo wallahi u yendo mbi karamɔgɔ idara fo ka barkada ka wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye sijani kɛnɛya labanko ɲuman ani lafiya o bi Allahu taala bolo ala k'o di ani nin karamɔgɔ belebele ma a kɛra an ma ɲɛmaa ɲuman ye ala k'an yɛrɛw kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala kana kɛ nafigi ye ala kana bɔ an na n bɛ don n'an bɔra yen tawadudu li jariyati a jɔmusonin ka kisa tuma min na dɔnnibaa ba ye n'o ye fagibu ye a ye a ka ɲininkali 14 na pose fagibu a tɔgɔ ye di tawadudu li jariyati kun tawadudu y'o jaabi n'o ye a ye ɲininkali min kɛ o ye ko seliji yɛrɛ farida ye joli ye de seliji farida ye joli ye de o tawadudu y'a jaabi sa ko a bɛna seliji faridaw fɔ a tɔgɔ ye di imam shafi'iyu n'o ye muhammad ibn idris o ka sira kan k'a bɛ seliji faridaw lakali imam shafi'iyu ibn idris o ka siraw kan k'a bɛ seliji farida lakali tuma min na n'a ye farida lakali k'a ban a nana se suna ma n badenw suna kɔnɔna na a nana se a 9 ma ko ka ayiwa bolongondenw a tɔgɔ de ko ka koli kɛ 3 ye ka yɔrɔw ko 3 amma a tana sa a ko seliji ta kɔfɛ ko ka dugawu kalan seliji ta kɔfɛ ko ka dugawu kalan a b'a janto la seliji ta kɔfɛ ko ka dugawu kalan a ko n'i tilala seliji tali la tuma min na ko i bɛ dugawu kalan a bɛ mɔgɔw ye k'u bolongoni kɔrɔta ka dugawu kalan bolongoni kɔrɔta in tɛ faridaya la o tɛ sunayiraya la o ye kanu ye o bɛ kuma o b'a yira ko ala ye kelen ye a b'o de yira hali ni i bolo jigin a bɛɛ ka kan k'a bɛ sɔrɔ ka dugawu in kalan seliji talen kɔ
o dugaw de filani ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni من التوابين وجعلني من التطهرين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك فقد جاء في الحديث الشريف النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من تعالها أقبى كله أدوه فتأت له أقواب الجنة الثمانية يدخل منا هاشيها دغون يقرأ j'atteste qu'il n'y a point de divinité que Dieu. Mohammed est son envoyé sur terre. Mbisherea kafo mawara fasite batofen fasite jigi seme yoro fasite fana kara Allahu Ta'ala. Mbikla ga sharia ko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o de ye alaka chidin. Dieu, je te demande de m'ajouter à des personnes sauvées. Allah mba nyini fe kan fara kishi jonga e kan fara ma kunandi uka ala e kan fara manmonga. Ajoute-moi à des gens purifiés. Alamba nyini fe kan fara ma sanyalunga mo minun ga sanu alam fara luka. Gloire à vous sanyabe e ala de ye e ala e masa sanyale. Louange à vous tanube e Allahu Ta'ala de ye tanube ka kane e ala de ye. J'atteste qu'il n'y a point de divinité que Dieu. Mishéria Mawarate ni e alate batofente ni e alate jigi semeyo warate ni e alate. Je te demande de me pardonner. Alamba nyini feka ya fama alamba nyini feka ya fama. Je chasse ton pardon. Alami ya fa nyini fe ala weka ya fama. Dieu, je me convertis vers vous. Allah nebi tubi. Kata e Allahu Ta'ala ma. Allah nebi segi. Kata e alama. Allah nebi nimisa kabo wale jugula. Kanyeshin e alama. Mbadem. Ne dugo ne koroy. Dugo bado. Cette bénédiction est venue dans les hadiths du prophète Mohammed. Paix et salut sur lui. Akoni dugoyi nana kira kadisa ukono sallallahu alaihi wasallam aka baro mo aye manga minu fo baro la islamin mo nye koni manga imbe o chamana que toute personne qui prend l'ablution abo kono koni mogo seligita islamin ma fon fait seligita en finissant éclairer ko tu récites cette bénédiction ka nin doit ingala seli kale ko fait slavement font fait le jour de la résurrection. Dieu donne l'ordre d'ouvrir les 7 portes du paradis pour la personne qui récite cette bénédiction après l'ablution. A connu slavement font fait seli ta ko fait to ka nin doit ingala ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam abaka disa bela Bukhari ya fo Muslim ya fo Abu Dawud ya fo ani kitabu chama woro adisa chegala benindo ko ni mogo mi islam ma min turaka ni fo seljita ko fe
ni sara lahara jodo ko ala bi meleka o yamar yaw ka aljina so ewa so sheki uga aljina so sheki dale kanyishi ima atuma ikya do okono Dieu à la personne de faire son choix entre les 8 chambres. Allah bina fo atoyedi dugoy ngalaba kalamanymaye ko iki sakuna alijina ulaje so sheki na ni min jariye alijina min mana jaiye ki kota iki nyanata ni so sheki na abajandola mumini jena ni to kan dugoy ngala seliji ta kofe ala kira ko ni sara ibido aljana na hali siga fotula nga mbi adaka muslim nyima mumini nga modema sabu adesai ayafo ni njugo inata ngami question posée au yero kunao mogomi mana seliji tawo kan ndugo ingala 5 million ngeme shegi dodo ka kono da sigi nyom sola ka walide on dabali ku janva ku namara e vitamine ne ka bo yorola aba do ko pumal la nyini e fendo de boy arabu kai jaw to kai ja shinwai ja japon jaw bamananga ja kamin gadi afo alai eti se do wala bamananga ko seli tamana bible korta o tijawe yala iga fo ne sherera mawrate ni alate mi shere muhammadu alaka kire alaka chidedo ala mi deli e alaka ne fara ma kislonga iga fara ma taganonga ala fara mogo minu sanyale do ala fara luka e ala de kasanu tanu be e ala de ye ala mishere amorete nite ala mba nyini feka ya fama ala mi ya fadeli ala nen nimisana kasengo katubi kate ema dugo inflame dugo badu mbado en récitant cette bénédiction à colline dugo ingalato le soulèvement du doigt et l'œil, ce n'est pas une obligatoire. Ako doye ngalato, bolon ni korota te faride, ni korota li sanfe, oti faride. Nga oboke. Les doigts veut dire que Dieu est seul, unique et éternel. Bolon ma irade ko ala e keleye, wabito keleye la. Les soulèvements de la tête, ngolo korota yin, était le fait du prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Okunye kira ka bare machama misaka ka machama ni Muhammad kumi dugo ke apmi kunlo korota ka savela laje abi kunlo korota ka kabakolo fle wala sanfala fle akara sokono akara kenemo abeka ka ni kira kumi dugo ke machama abi savela fle niye tawadudu aljariyati jomsoni ka jabi taninane nae donba bayna no e fagibwe harno rashidi ka donba beccela jamacela jamana ma benna me feligalo na me no assistant we donba biya kurane domo biya balaga dono biya loka dono biya hadisa wane biya kurane kalanjogo wolofla wane biya kalanjogo tawara be wane biya docteur wane biya savon biya dolo dono biya kalo dono biya kle dono biya ji dono biya nunu benna me jomsoni ngelen kama ku bena dalujo ula uka jamana fama nyako jomsoni yere mbogotiniye halama baliku yere hali kodomati son katawadu li jariyati kashi toni hakaina kodomati son fiyo kachi butikila ni warp mabani
ibisra kan na burako wal makan na gaci nyabi me akoko e ni mbe doni do o nyingali tan nani min tamana sasa ayo be jabi chogo nyumana mbadum amina se niveau mina sasa o de les 15e question posée de Fagib sur Tawadud al-Jariyat. Ako Fagibu ka nyingali tani duruna Jomsoni kunu ye Tawadud al-Jariyat. Amina se odima. L'auteur du livre a dit, Kitabu wala kibako, lorsque Tawadud al-Jariyat a donné cette réponse claire au grand connaisseur Fagib, Kotumamina ni Tawadudu ye ninjabi fesele wala le tendele temenyem senina ka di Fagibu ma devant le public jama nyakoro devant aussi le chef de croyants mumini dew nyakoro no Haruna Rashidi. À ce moment Fagibu dit au karaminge Fagibu ko tu as donné une très bonne réponse. Wallahi ki jabi nyundi ijabi wala ledi attendez-le. Mais Kongasa, je te demande encore, la jeune fille esclave mi nyinga kun Jomsonio ne be nyinga tukniu car je n'ai pas fini sabla maklade. Fagib di Tawadud Jariyat ako Fagibu yikando Tawadud Jariyat matu dans toutes tes connaissances et qu'a donné mbelao. Si un musulman a pris l'intention qu'il va prier, qu'on islam mi nyenga nyasri kabina wuli kaselio, quel ange et quel Satan est à son côté. A qu'on islam mi wuli lao kabina atwa de seli keo yenga nyasri kibi faga wuli kaseli comme meleke jumew nebina ikrafe ani shaytane jumew nebina ikrafe ako Tawadud mogo ben ninjabila mbadum ne Fagibu kanyi ngali tane duru nae ay min pose Tawadud al-Jariyatiku no Jomsoni nyo fiye ngo question bala nyingalu bala rubi adama de hakli de dale ka mogo miri jigi ula nyere fen togoda nye ato chamangala nganye doke ko le cœur ouvert de l'islam mbadum la 15e réponse de Tawadud ako Tawadud ka jabi tane duru nasa Tawadud al-Jariyat répond Tawadud Jariyati wula ki jo ka jabidi a hakili sigile a munya ne wala le sabu ay min fo kabo don ayodo mbadou. Si un bon musulman a souhaité de prendre l'ablution quand mamina n'islam nyima yen nyasri kabina wuli ka salijita wala salike wala salijita avant quand tu es préparé, tu m'as mis là-bas. 4 anges viennent à ton côté, droite, avant de commencer. Ho yorobbe meleke banani bina inginingera yani ka bara damne. Yani ka sirjita damne meleke banani bina ikiningera la. Meleke banani bina ikiningera la. Tawadud al-Jariyat côté. Les satans viennent à ton côté gauche. Ko shaitan obina inmangerala. En ce fait, ko au-delà ça, au début de l'ablution, si tu as prononcé Bismillahir Rahmanir Rahim et A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajim, tu as prononcé cela, les satans partent, les anges restent. Ako au-delà, seri talla ni ala taganyini kabo shaitana dangane toroma kai sizi ni ala togo barkamaye seni faga bebe alamiye konno kara shaitano bu yorojanya olubita no kara
ko meleke nunu bi tu krefe o kore jani jomina wuli stilji tala ikakanga a'udhu billahi minash shaitanir rajim fo ni bina bara damne o kofe ikanga bismillahir rahmanir rahim fo sabu a'udhu billahi minash shaitanir rajim no shaitan geni selji fardala taala ate sunana bismillahir rahmanir rahim te fardala wa sunana atula me imam doga sirala sunana abe me imam doga sirala kanuma fende la no mustabuye abode la selji kanuma fe ka bismillahir rahmanir rahim fo ba otuma ate sunana ate fardala ngani yake abin shaytano dégager ka meleke nyumon tu krefe op mahali ni sunani fardama fo yere mu'minin ke mu'minatu muslimiya don sa kangi jando ni yoroina afo mininge farda do yere ka sabu alama foko farda ala kirema foko suna akara kanuma feye nganere yake farda yere ka wala sa ni shaytanu ka yoro janya meleke nyumo nga tongerela ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim ani bismillahir rahmanir rahim. Après cela, les gens vont te donner une petite chambre, Tilsi, appelée Tilsi, qui est plantée et très luisante. Cette petite chambre a 4 pieds. Chaque pied contient un ange. Les anges de cette Tilsi disent à Dieu, Subhanallah, walhamdulillah, Wallah ilaha illallah wallahu akbar. Tumamina ni atwaidi tumamina ni jomi mu'minatum mi wala mu'minin min nasli tala mbado ni a'udhu billahi minash shaitanir rajim fo shaitanul rajim ne ko i bismillahir rahmanir rahim fo meleke bu basgi ikrefe tumami ni sirjita damne o meleke nunu mishinga soni do jorobe no tilisi do ega famna parasole do ona nyona do kachina pie nan kala meleke kele o kele mi jo pie koro edebo o konnana akogo aso noro le do koro tilisi noro bala abi kebe kebe abe mana otuma ebo koro mbado tumami ni bo chola ko meleke nunu misro ku kando alama o kelengelena ko subhanallah sanya be alai walhamdulillah tanu bela jelebi alai walla ilaha illa allah mawrati ni ala yarate wallahu akbar wa ala edekabu wa ala edekabu wa ala edekabu ndilla kan voye shenchama kafo subhanallah walhamdulillah walla ilaha illallah abi ko chamange ndilla ko dama faida chamana musorwa dobe adenge fatura kila ka kelela musorwa inana kila yoro ako ya rasulullah ne de sariga kelela chuga temloble se fo itene ble den temloble ntise ga bare reke atuma na me kanan sarila ika fedo dia ngoke ngana barake wa ko kana mine ngana juruta wa ngana barake fana wa ngana madeli mbado ala kire dalu min musrama odeni musrama ko wallahi ko na le yake dongodo sogoma ko kile fana dunti sa bada fo ala ka dumni ko noya na yake wula fe stro fana ti sa bada fo ala ka dumni stro ka srama juruta ama madeli mino dama dichko ina me mbi min yin au fe fayda nunu mbi dide ka barakala de barala me mogo manga barabla atuma ki pro fayda doka kasre banatila ikakene abajan dola kira ko musrama ni tugu jera fajiri salimana ba astaghfirullah shengemeke o kore alaka yafama o kofe ayo solige kira ga shengeme soli sugo sugo kadi ko wal mabiulubla
hal na kadiya fa Allahumma salli ala Muhammadu wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim hal na kero yo kemeke no bana dum otma afa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar shimbiduru wallahi mugo niya qurbo fi kasa kongati mine biduru kake fajiri sili kofe kake lazara kofe fokati sa iti juruta kongati mine min ndama tawadudul jariyati bunya kama me kaya de chuma na woni me anga moru ba kalama nu subhanallahi bara bisaka kulubu nona katayro werela nanga moru jora ka obi subhanallahi ke ka kobeke o mori na sai ngando ma onye grebuwe me otma alhamdulillah nu yo baraka dima bara chuko dola fokati sa boloti baga jigina kono nyobla rola nu ya baraka ka dima moru fokata dugulo meleketi nyosa wallahi ila ila allah aw koni masaye mogo jena ni o sabaka ni mogo be fama ka fanga blalle ka ila nona ba ababla o moriya be imogo be dugutigi ka bo dugutigi yala e ka bla dugutigi yala abake fongo fanga di nyema yala ka dobwe ka taga boy igati sigi la ila boke Allahu akbar o koni masaye ay hali jugu mamin tafaki yefioni o bara e jugu nyeni nye na mata docteur rasula abtalahra bara chugo bola me o moria na fre ngambe mima o ye kreya di chugo mna o ni anyaro ya jarabi wallahi take fiyo jigit kele fala ke jigitu abajan dola otma ko meleke nunu mitugo defo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Si les 4 gens ont dit cela, nimrake banani yo fatma minasa, seliji talaye, kato seliji tala, il demande à Dieu de te pardonner. Ou va y ala fait, quoi ala ka yafa ni seliji talayma. Yeah. Opma seliji tato, meleke o debina, kana ala yere de deli ko yafa ni seliji talay nga jurumula. Seliji talay nyumami, asigito ko a'udhu billahi من الشيطان الرجيم شيطان ترى اكو بسم الله الرحمن الرحيم ادم قم ملكو بي على ويلي وي اي اغري سيز ادوراشون كان ني على ففنا عليك ka bato mine de abi bato mine go mine en ce fait Dieu fait cela comme le pardon dans le jour de la résurrection wa ala bo kelara do abi ya fayma mumini be slamanyuma jena ni jando seliji la bonya ni karama bebi chunganza ki soro kasteliji tuila otike saki ki kasteliji tuila otike maloko ki soro ka fo ni malo le jama chala iseliji tigi otike seliji ye tagana dai abi jon taga ka jon sanunya ka jon yere lakana ki bla kuru do kono abajando ala ibobo nyege na malmake sabali seliji ta watu ko tele atadro tange o bila mogo nana ka bi molo atisi tange saliji bila ni mogo yo koroti buila ka saliji tuila atido saliji taganande abi jon tagani keveze bela ala kame so obama atuma anga do saliji femboy fenyumando abi ma ki shiki tagan ki bunye jango akebaga nyuma si une personne qui prend l'ablution a oublié de prononcer le nom de Dieu et chasse le Satan. Mais quand il m'a mis mystérieux là, ni na a'udhu billahi minash shaitanir rajim falla, kanyina bismillahir rahmanir rahim falla. En prenant l'ablution, celui tato il fait et tu causes avec les gens. Au cas où on est rebeka baro kani mogo iseli tala. Abe seliji tala anyana bismillah falla anyana a'udhu falla wa abe baro fanna ni mogowe ani mogowe barola. Si tu fais cela ni mamingero kebayedu les anges partiront et les satans resteront. Ako wallahi no kana ko meleko bebita otma ko jini shetane nunu ani chenikela nunu ko lu debito ikrefe jini shetano ani chenikela
ko le bitu krafe abajandula opma ni famu na mo fe ka fo sali tato mo manga ke borboy imanga ke mafuwe ikangi jando serjila kata atachola kana foido asengoro ni mi jando lawba famu ka fo ni komi ko sebedo mo yere ko toki ga ko nyina make fa kaddo kibi ko sebela madon alors arrivé ko ni shaitan nuna na sa ils vont t'aider à causer sur les va-et-vient du monde no karasaw ko jene shaitan nunu manana milaka utale ko jene kafiri nunu min ideme ki ideme je huru hara hurula je taga sigila akurunga siri ani janga yelew ani atode james ko bay je che ko bay a mobilisation a étage a namai a namara wari a fama juyai ko jene shaitan nunu min ideme o huru hara hurula pour que qui tatoche ibulo mbadum ti oubliera Dieu no kalabe nyina alako et ton ablution wabi nyina ka seliji yerako ti te trompera sur ton ablution wabi seliji la ninye kanga ko yo mena bita ko ngolo ko yoro mena ni blokale kanga ko bita to wadi se ko mbadum parfois tu laves ta tête avant ta main. Kono kera mandola bi kungolo ko ibolo. Wolma yani ibolo che. Si cela est fait no kera, tu as gâché ton ablution. Wallahi no kera ka seliji chana. Seliji chana mo seliti. Seliji chana. Mbadon, le prophète Mohammed paix sur lui dit une bonne ablution chasse les satans. Après, ils détruisent les malfaisances des riches. Par exemple, si un riche veut te détruire alors que tu as l'ablution, il te protège contre ces riches. Si un malheur te trouve alors que tu as l'ablution, tu as cherché cela. Mbadon nyo foye misaka kaye ngo atoyedi kira sallallahu alaihi wasallam akostalije be shaytana de mabo mogola ani shaytana ko hale ni mogo miya nyishima ni wale jugwe famo ki mine chogodola galoka polisu ki mine galoka gendarme ki mine galoka kata police la kasola otman ko salije bi mata obema ko saliji ni mami ngoka bi dalzowe ka saliji twila ko tinyi ko nga ko ikado ni ko duwe mo min zoro ka sura saliji tala ko amba fo ko tigi o nyini ni tawadudu ka jabi etani durunai fagibula no jomsoni mbadu et au confedum les 16e question posée de Fagib sur tawadudu al jariyat ago Fagibu don babay ay ngali tan worona minge atwadi tawadudu al jariyat la mbadu amna sodi masza Fagib adi tawadudu al jariyat excellente réponse ko wallahi ika jabi nyana jabi a fesera ko jabi wala la jabi nyana nyato nyumana wallahi jabi wala la namara tala aywa keletala ko jabi rabbana tamamina ni atwa de Fagibu en forme je n'ai pas fini à konga makla. Il y a une autre question ko nyingal worobo molokun minga poser ikun. Qu'est-ce qu'un musulman doit faire en se réveillant du sommeil profond? Ako mingi nga tawadudu konne ko atwa di ko islam nyuma mana wuli kabas nokola ni kununawo ikanga folo ka mungede oye Fagibu don babay ni akan nyingali atwa di tani woronai ako tawadudu annabi nyinga saw kon islam nyuma yere kunna kabas nogalaw akanga folo ka mungede
mbalmake mbalamuso nya fuwaye ngo tawadudu jariyati ngo abi islami nyuma hakli dayele katabo moka faka dugukolo meleke karamogoni donba to fiye ito ye gafera kono fani ngitabu atuma ako ni islami nyuma wulla ka bas nogale e kanga mungere o yeningo jabi tawadudu ka jabi law nebi e yere nyinga saw almamiyo angara mogo nebi e yere nyinga o donba bay mbi nyinga furga batiki sa nebi nyinga ni islami nyuma kunna ka bas nogalaw akanga folo ka mungede wallahi ni ningesho impose islami jama kulu chela karamogo baw chela donba baw chela washiju nabo wallahi tamana flo na nyigi sabu ajabi bigeleya o geleya keveze dabna mumere de ni wula bi sele flo de o ye ka mere o dabna mumere ni wula bi sele de ta o ye tay dabna mumere ni wula flo ibi dodo kala flo yani ka bara dabna bani tado ngami saga ngodo ni kana don ba bay jomsoni mbogoti ni ajabi mindi amno nyini kodo. La 16e réponse de tawadud ago tawadud ka jabi taniworona tawadudu jariyati répond ako jomsoni wula kijo jamachala afarfunne ni bunye ni karama awala wala le ako chodi si un bon musulman dort en te réveillant tu dois d'abord laver tes deux mains 3 fois propre ou proprement avant de mettre ta main dans une tasse. Car c'est écrit dans les hadiths du prophète Mohammed, si l'un de vous s'est réveillé du sommeil, il lave ses 2 mains avant de mettre dans la tasse. Mbadou, Jamsoni ko nislam nyima kunna kabas nogola. Fen folo mnye wajibi yaka ko deye ka bolo flako shenzaba ko je tega flako ka je ko e wajibi de yika folo jomsoni koti no tawadudu yani ki bolo de ka minena itega flako ka je ba otuma ne minen di bolo ni sallaga redo yani ka bara damne kana jiki tega la fiyo ki nyako kana jiki tega la fiyo ki damuguri folo ki tega flako ka je sabai la nyine mi akaje odrone do kogo fola yimbi anyigi flana bi atoyde akko sabana ba senengu ni o fodron no dal ni tangala o bekan hal ni kelenge no ya je ini ala chala nyabala o kan me tawadudu ko ibi tege ko ka je kogo saba yani ka bare damne ibulula ko sabla ko be kira ka pumula sallallahu alaihi wasallam mamadu ko ni aw dola kelen kununa ka bas nokola yana ka bara damne ka tega flako o be kira ka diso bela Bukhari yo fo Muslim yo fo Abu Dawud yo fo Tirmidhi yo fo hadisa chama woro yo fo me o hadisa yorona nafi doye anyini ka kira mparabo sella nafi mire wallahi ay baya ka kira bolo sallallahu alaihi wasallam kira ma fo yoro shi ko islamo ka wulanga ta kelela ko atro kofe nga janame dedo abi jama chalay comme islamé nga ka haramiya ani dine ma shi bongelena o nafiki bay o ko kira ma ko muhammadu e ko mani atwoyde ko ni ma wula ka batno la ke gitaka ko kira ko oho ko ma ko koroj me kira ko sabu ko mo bolo bi shi yoro mina ko mo todo ni ala rete navigation na ka fote kiram parabole kama abma muhammadu ma bolo bi shi yoro mina eti shi yoro mina ngo bolo bi shi bolo ti kara fayde kirama pamamle ayata tobe foka ba kirama kalaf abajanula nu ye fenwo fenfo natura ka adade o de bi jugu de ba adatu comme ndala ko fi chumna wo imam ali nana fo kire dodo ko do ni ngana kira ko adate ko do nani do en fanani kira ko adate europe ali taraga mbamruta kabta ce adate kira ko ne yake ma famunde koni mogo yi nini ki dogoya adatke
adatke ni korota ko gam bamuruta idade ni dade kiya datke me on nesara datke la ni dade on ga me datke ni bamurwe wolma ni nenni ningara mi ga kirama pamble che ya tabbe fo ka ba shumin daro ka che na ni dakas nogo billahi che wulila ka bos nogo la kasro ankini mulu na numulu fla turuma kofela la ka diga bobara kono fo kofe a wulile yi bolo tufa ka ba kofe bolo bora ni bobade abolo la bobaba bolo fabela che sorla ka kriya sebendia nganinti fo nya nafi kurana ko tego momo nu nana uni fofo chola ni ala mi foti uni ton jola ni ala mi tonti unu kale ala la ko wallahi ki kre ni ala kala wallahi galobuda eme kre te galo nyede nafi yi kale mi ngaka bo kono ala ko galodo atukono ni tawadudu ka nyingale tani worona jabi mbadon tawadudu jariyati ayani jabi fese ko ni islamanyama wulla ka bas nogola hi kanga folo de ki tege flako kaje yani ka bara damne tege flaka ko ibi fawo fenge kani dam wuri ni tege faka ko kani nya ko ni tege faka ko kana foi keni bolenye faka ko folo kaje mbadon onga mamadou ti korobo dogotoro do na ko ku ni ko banangu ko jugudo ibi lebu ya la ibi malu ya la ibi ko jugu be ala ningara minge mbado fagibu don ba bay a jolen tura arna rashidi jolen tura islamima bala jele be kulo be jomsoni ka pmana fasilu wa bala ne funnen do ni pmay aya famu sabo ay mi foka bodo abodo. La 17e question posée de Fagib c'est tawadud. Fagib ma fara la fieu. Odum bena minga okagale sabo bena kade koni jomsoni nyingara na desra ka nyingal jabi. Atuma ko Abdul Hassan no ya make obisigina yo molole. Ana e jabi di ko abika ka question posée donba nu desra ko jabi ko donba ka furgabi bua kana ani jalamugu atoko edi ani fugula ko go do tawadud el jariyatil. Sabo ko furga manga do galoka jalamugu manga bri galoka fugula manga do galoka mbado niyo ka bengae opma fagibu don babay ala tife fiu daluka jo alla bo ay ni ngali tan woro ke o jabi benyana o halbi amaji ama farala abina tan wolo lana de kesisa mbado wati min dirama tawaddudu al jariyatila o wati yambla ni yoro inaya ambi dugo ke islamu ye ka dugo nyini islam man bala jele fe ka nyini ala fe shija ni kenya la bango nyuma ani lafiya ala ko di ambala jele ma ni ala ye wati wara no ya ama ni ala sona tawaddudu li jariyati anya bla yoramina amina ta o yorola kanze zene doni ngami dugo nyini islamu fe sabo ni kitabu in kajam akono puma ka cha wati dunga dogo ana ko sobe are nyabe ko tabulula opma alabani kagele nga dugo de bise febela anwon ya nyini ala fa chogomena am france ko kala jon daise wala ta famu kasaka soro dinena andemendo famu kasaka soro moyala ani yoro minu me no kunda tuguda nyinangere ko mbado amina wala leki awye fo famu ka soro obeka niye tawadudu el jariyati jofe tani shekinae no ye kasheti tani shekina anga sigi shen tani shekina ni ala ye wati wara jirana aminyon soro inshallah ni fagibu ka ko tokera chogomina ani tawaddudu ni ala sona abinome ni ya soro amake no Abdul Hasan ye o yera sigi me awasalendo ni aka jomsoni akunlo korotalendo na ka jomsoni ndu embugo tikiniye ni ya ye tidroma do ala yere ame Abdul Hasan ko jomsoniye sanu horo mutukale batta harna rashidi fana ko bashite ko jomsoni minni nga buma ebe mundone ibsaga makala mina ore nanani nimbe ako kwaye doni munundo kwayo becca choy o donu de chera kusobe fa harna rashidi aka jamana don ba be wele ka jomsoni wele o kana nyon zoro doni tindika
mbado bedoni tabaldala o ni femi mborola abno mem amba nyin ala fa shijani kene ala bangun man la fiala ko dambala jelema anga jamana ala ka basgi ala ka kishi ala ka lakana ya rabbi ya maslame chemi ala ko deme ala ka anga deme magay allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا منا دنياك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا برمك أنا الدنيا أنا كلامي علي سمري هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.